Salamu alaikum. C'est le permis cɛ muso denmisɛn a maakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan farafinna ni farajɛla n'an selen san sugu kɔnɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ sugu cogoya la a ɲɛ bɛ bɔgɔ dɔrɔn la i b'a dɔn maɲumantɔ ko banna nin yɔrɔ in na yan ne yɛrɛ bɛ sugu kɔnɔ ni tiɲɛ o mala ka tiɲɛ ten ya sugu kɔni bilama fini bila kɔfɛ leru don n'a ye nin bɛɛ de ye bɔgɔ dɔrɔn ye tan an ka maakɔrɔ minnu bɛ bɔ waa kɔnɔ ka na san sugu jɔ i ma nin ye gudɔrɔn yɛrɛ de sanfɛla ye tan gudɔrɔn sanfɛla de ye nin ye tan an ɲɛ ti sugu kɔnɔna na sugu kɔnɔna filɛ nin ye gudɔrɔn yɛrɛ de sanfɛla ye tan a b'a dɔn maɲumantɔ ko kɔni a banna yan pewu an munumunu ka na an yɛrɛ sɔrɔ takisi pilasi la wala nin ye san takisiw ye n'o ye Lafiyabugu bɛ yan Bɛtafɔ bɛ yan Lafiyabugu Bɛlɛka bɛ yan Santoro 1 bɛ yan Santoro 2 bɛ yan a bɛɛ kɔni bɛ yan wala moto taxiw de ka ca anw fɛ yan kosɛbɛ i m'a ye yan bɛɛ kɔni ye moto taxiw ye wa kamalenkutigi ko bɛ cogo di awa wala an kun b'a ka gudɔrɔn min ko fɔ n ko nin ye gudɔrɔn sanfɛla ye toujours n filɛ nin ye ale gudɔrɔn de sanfɛ tan nin gudɔrɔn de bɛ bɔ sugu camancɛ la ka na tɛmɛ procession ka église kɔrɔma yɔrɔ la ka taa commissariat kɔrɔma kunbɛn wala n bɛna o gudɔrɔn bila sisan n bɛna fara ka taa woro magasin yɔrɔ fɛ ka sɔrɔ ka taa rond point kunbɛn inshallah ni ala ka diɲɛ ye an kɔni bɛ munumunu na sugu kɔnɔna na halisa ok wala an sera woro magasin yɔrɔ la wala woro magasin filɛ wala ermɔrɔku natɔ filɛ nin ye sira min fɛ yen de ye commissariat kɔrɔma sira ye wala nin ye gudɔrɔn jangelen de bɛ continuer fo an ka